Ani tani bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma an minnu b'a lamɛn I k'a dɔn Ala ye diɲɛ don o don da an ka foli bɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma hakaja min ye radio Manca FM radio Manca FM I k'a dɔn radio so don min dabɔnnen don aw bɛɛ lajɛlen kama sabula an y'a fɔ a ye kabini radio so in dayɛlɛ kuma min ye radio jɛkafɔ ye o ka bolofara don radio in sigili sababu I k'a dɔn o de ye groupe Tanja ani Daba Tunkara olu de farala ɲɔgɔn kan waasa kunnafoni ani I k'a dɔn dɔnkili duman ni fɔli duman o bɛ se ka jɛnsɛn jamana fan bɛɛ lajɛlen na o de la radio Manca FM a sigira sen kan radio tɛ kɛ foyi ye radio lamɛnbaaw kɔ ani radio kanubaw I k'a dɔn radio tɛ kɛ foyi ye olu kɔ o tuma an minnu ni kabini sisan an kanu b'a la a bɛ wuli ka na I k'a dɔn an ladi a bɛ kangaruw d'an ye an ka foli ni tani bɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma radio Manca FM kɛnyɛrɛ ye radio so don min n'a sigilen bɛ Titibugu la a fiɲɛ tulukala de ye 92.9 I k'a dɔn nɛgɛjuru sira ye 20 73 33 56 20 73 33 56 53 05 05 58 o de ye I k'a dɔn a nɛgɛjuru sira ye n'i b'an lamɛn diɲɛ fan wɛrɛ fɛ I k'a dɔn I bɛ se k'an sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ Mali fan o fan I bɛ se ka radio Manca FM sɔrɔ walima n'i bɛ diɲɛ jamana o jamana na www.zeno.fm/Manca-FM. Voilà. Baara taabolo su in na I k'a dɔn min ye nɛgɛw kɛrɛfɛ ale de ye Sidi Diko ale bolo bɛ nɛgɛw la I k'a dɔn min ye kɔlɔsili ye bɔda la I k'a dɔn o ye an ka bɔbɔkɛ ko ale Bayo maa min bilalen bɛ sɛbɛnkow kunna ka jateminɛ kɛ fiɲɛ tulukala taasiraw la kunnafoni minnu bɛ di a ka kɛ sariya kɔnɔ o ye Abdou Touré ye o tuma an ka foli ani tani bɛ ka ɲɛsin direction maa bɛɛ lajɛlen ma ɲɛmaaso an ka foli bɛ ka ɲɛsin bɛɛ ma sibiri o sibiri an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan an ko min ma dabaka kɔlɔsili kabako wɛrɛ tɛ ɲinini jan tɛ a b'a dɔn duwaku kɔnɔ daba bɛ duwaku bɛɛ kɛ kunnafoni di sɛbɛnw kalanni na kumaba minnu walima koba minnu tora hakili la n b'a lajɛ kɛ n sigi kɛ hakili n'a jagab'o kan o de bɛ kɛ sababu ye I k'a dɔn jɛmukan in n'an k'a ma ko dabaka kɔlɔsili I k'a dɔn a dɔw b'a la o ka ɲi a dɔw b'a la o man ɲi nka a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na hadamadenya baara o baara fili b'a la Diko nin tɛ baasi ye I labɛnna wa a lajɛ an ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ fɔlɔ yanni an ka baabu n'u di mɔgɔw ma sɛbɛ pop FM 92.9 km 9 Titibugu k'a dɔn Kulukɔrɔ sirajan kelen yɛrɛ da la n'i tɛmɛna I k'a dɔn misiri ɲumanba min n'a filɛ n'i tɛmɛna Alifa ka yɔrɔ kan e ka sira lajɛ bani I ɲuman fɛ kari kelen kari fila fara ye I bɛ antenne o de ye Manca FM 92.9 an ka foli ani tɔnni ka kɛ ka ɲɛsin danbɛbaw ani lapasabaw ma min ye Tanja distribution ye Tanja distribution an ka foli b'o ye Bouakar Tanja fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ hadamaden nafalan ye I k'a dɔn thé Calvé Lipton boisson sans chaud ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma a sualen bɛ radio Manca FM an bɛ Titibugu la an bɛ maana ka bɔ Titibugu la min ye kilomètre 9 I k'a dɔn n'i ye goudron bila ka ban kilomètre 9 la I bɛ fara I k'a dɔn carré belebeleba min b'i numan fɛ I bɛ antenne Jɛmanjan ye yen de y'an dagayɔrɔ ye kilomètre 9 radio Manca FM ni maa min b'a fɛ k'an wele 20 73 33 56 walima 53 05 05 58 sibiri o sibiri an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan min n'an k'a ma ko dabaka kɔlɔsili bɛ tali kɛ ka ɲɛsin kunnafoni minnu dira duwakiw kɔnɔ o kunnafoniw I k'a dɔn an b'olu de ta ka boso ni ka hakilila ta ka bɔ a kan su in na min ye Abdou Touré ye I k'a dɔn an ka ɲɛmaa ale bɛ munumunu n'an da fɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye nɛgɛw ye I k'a dɔn o ye dankɔrɔba ye min ye Sidi Diko min ye dugumana ye k'an kɔlɔsi I k'a dɔn k'an ka cimisɛnninw kɛ o ye Dakabana Bayo ye a n'a furumuso an ka foli tɛmɛ bɛ ka ɲɛsin o ma kanubaw lapasabaw aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka foli bɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma sabula n'i y'a mɛn radio a fɔ ko lamɛnbaw an ka foli b'aw bɛɛ ye Diko a lajɛ I ka duman fɔlɔ di yan n ka futeni sabula ko dabaka kɔlɔsili fɔlɔfɔlɔ bɛ boli min kan o de ye hali bi tɔnsijɔ min bɛ Mali ani Kodowari jamana ani ɲɔgɔn cɛ a dogolen tɛ maa na an bɛ ne ka waati bɔ sa Kodowari sɔrɔdasi 49 kun do sababila la olu kun ye muso ye hinɛ ani dɛmɛ ani ka hakili ɲuman jira an balima Kodowarikaw la k'a fɔ Mali gɛlɛya tɛ Mali kɔnɔ 4 Côte d'Ivoire ma
sabula u ye kewale min kɛ o de ma ɲɛ ɲinifɛn minnu kɛra ani wulikajɔ caman kɛra wulikajɔ minnu kɛra an ka jamana ayiwa ɲɛmɔgɔw fɛ ka ɲɛsin ayiwa nin ko in ma o de ye jamana caman de nana i ka dɔn surunin do la ka na kuruwarikaw k'u surunin do Alassane Dramane Ouattara k'a surunin do i ka dɔn min na juru min n'a bɛ u ka sɔrɔsi 46 in kan na u bɛ se ka bila cogo min na nka kɔsa in na kunnafoniw kɔni yɛlɛla an ye kunnafoni sɛbɛn caman kala minnu y'a sɛbɛntiya minnu y'a jira k'a fɔ président Assimi Goïta k'a kumana maa min di kuma maa min di ye ka caya maa min ka girinkajɔ man ca n'o kumana i k'a dɔn mɔgɔw bɛ kalaturu kuma in kan u kɔni y'a jira sa k'a fɔ président Assimi Goïta y'a jira delibaw la minnu nana surunani do ale sɔnna nka a b'a kɛ ka da ko dɔ kan Mali bolo maana bɔlen bɛ maa dɔw nɔfɛ n'o ye malidenw ye dɔw bolila ka t'u kalifa Kuruwari jamana na u ye kojuguw de kɛ min fɔra minnu taara u do Kuruwari ka taa ayiwa dugu wɛrɛ ɲini Alassane Dramane Ouattara ka birifini biriw kunna o maaw ka ca nka k'a fɔ de kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamanakuntigi kunnafonidi sɛbɛn de min ko coyi k'a ko mɔgɔ bɛ karisa ni karisa la nka anw yɛrɛ ka ayiwa hakili jagabɔw ni ko la Mali faamakɔrɔ caman bɛ yen walima faamakɔrɔden caman bɛ yen minnu bolila ka taa Kuruwari ka t'u dogo ye n'a fɔra ko an ka fali kɛ anw ka jamana den min n'u ye tiɲɛni kɛ walima sariyatigiw bɛ maa minnu nɔfɛ ayiwa an ka fali k'olu la a b'olu minɛ ka da anw ma a ka sɔrɔsi cɛ 40 ni kɔ an b'o fana d'a ma kunnafoni caman kɔni y'a jira dɔgɔkun furanjɛ in na ko président kumana a ye min ɲini a n'a ye min jira ayiwa delikɛbaw la o de ye nin ye kuma in sa maa bɛ se ka kalatura a kan wa sabula maa tɔgɔ jɔnjɔn ma fɔ en réalité mɔgɔ jɔnjɔn tɔgɔ ma fɔ dɔw ko Karim dɔw ko cɛman Ibɛri Kulubali a ka ca i ka dɔn Mali faamakɔrɔ minnu n'u taara kalifa Kuruwari a ka ca kosɛbɛ alors n'an k'an b'a hakili jagabɔ kuma in kan yalima président Assimi Goïta o y'a jo ye wa a jo don yalima ninnu ni ninnu kan ka falen wa bon n'i ye hakilina ta k'a lajɛ maa minnu bɛ kodɔn maa minnu galannen don caman kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛ bɛn sabula diɲɛ jamanabaw la i b'a ye k'a fɔ nin caman bɛ kɛ n'a hali hakili b'a la an delila ka bamaji dɔw minɛ k'u don kaso la maa faalajuguw koyi an y'u minɛ k'u don kaso la yan u minɛnen kɔfɛ wulikajɔ caman kɛra an ka maa dɔw minɛna ka t'u dogo ala ka hinɛ Sumayila Sise la n'a hakili b'o ka minɛnen na bamajijugu maa caman de bilala o kɔrɔ sabula u y'a ɲini ka falen kan min maa 200 ni kɔ bɔ donc ne ɲɛna a bɛ kɛ sabula nin tɛ Mali siɲɛ fɔlɔ k'a kɛ diɲɛ ni jamana caman b'a kɛ dɔw b'a fɔ a ye wari sara dɔw b'a fɔ an ka falen kɛ kasoladen ni kasoladen la walima an ka falen kɛ maa ni maa na o bɛ kɛ ayiwa yalima a kɔ dun ye jumɛn ye Kuruwarikaw na sɔn wa yalima u tɛ sɔn wa bon n'i ye diɲɛ sariyajow ta k'a lajɛ ani u bɛ minnu fɔ hakɛ la ne ɲɛna gɛlɛyaba t'o la nka ko sugu i k'a dɔn a bɛ na ni fiɲɛba ye n'a ma se ka ɲɛnabɔ ni Alassane Dramane Ouattara ni kun wɛrɛ b'a ta la Mali den minnu b'a fɛ yen ni Mali sariya b'a nɔfɛ ni kun wɛrɛ b'a ta la n'a bana k'olu di yalima a tɛ kɛ sababu ye ka na ni fudeni yɛrɛ ni i k'a dɔn an bɛ siran fɛn min ɲɛ an bɛ siran fɛn min ɲɛ o de ye Mali ni Kuruwari cɛ gɛlɛya ka tɛmɛ a da kan an bɛ siran o ɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛɛ bɛ siran o ɲɛ Maliyɛn bɛ siran a ɲɛ cogo min Kuruwari ka bɛ siran a ɲɛ ten ala ka n'an zo o dangan na i k'a dɔn hakili ɲuman na sɔrɔ wulikajɔ caman na kɛ min bɛ se k'a to gɛlɛya in tɛ tɛmɛ nin kan kuma minnu fɔra lala i k'a dɔn a ɲɛ na sɔrɔ ka dan o ma ala k'a kɛ ten diko nka min kɔni ye tiɲɛ Ayisa Kɔnɛ ye Kuruwari ka de ye o siga kana maa minɛ i k'a dɔn an bɛ sama maa caman nɔfɛ ko o jubaju bɔra Mali la tiɲɛ don i b'a ye k'a fɔ hali Kuruwarikaw fana fɛ yen maa caman b'an fɛ i b'a sɔrɔ jubaju ye Kuruwari ye nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ Mali ani Côte d'Ivoire ye jamana kelen ye an bɛɛ bɛ fa kelen ba kelen ala kana gɛlɛya tɛmɛ nin kan i k'a dɔn dɔgɔkun furanjɛ in na nin fana man kan wulila Ayisa Kɔnɛ dɔnkilidala don min bɛ Kuruwari maakɔrɔba don a ye caman kɛ sabula an fɛ yan ni minnu bi dan o ye Salifu Keyitaw ni Ami Koyitaw ye olu de k'u ja ɲɔgɔn fɛ ka se fo bi ma Ayisa Kɔnɛ denmisɛnnin tɛ a filɛ ka dɔnkili ɲumanba da Mali président na Mali masakɛ la Assimi Goïta
bon pasa in dali ay malide chaman nisoja o nga akera Aisha Kone yere yi ikado hakilna chaman ye afasola sabla kurwar ka u ka kunafoni di sebon ni u ka kunafoni di la minun be ina fo anga journaliste Seydou Nyanaw ani Amadou El Konare Nyanaw minun be kunafoni di réseaux sociaux kan chaman ngoni ye Aisha Kone la goshi do ya korofo kosobe u ya korofo mina le fait que gelabi mali ni kurwar che wona tabe yana kata Alassane Dramane Ouattara fasada anana Assimi Goïta pasada do ya miri k'a fɔ min ngoni nye Aisha Kone ka kanubandiya ye a bɛ Mali de ye ka tɛmɛ a faso yɛrɛ kan mais kunnafonidilaw ye Aisha Kone ɲininka kun jumɛn na dalu jumɛn na a ye nin kɛ a y'a jira k'a fɔ non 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 ale ka ko tɛ fangako ye a ka ko tɛ ale ka ko ye maako de ye maako in ye jumɛn ye Assimi Goïta denmisɛnnin jinin don Mali président don farafina président do a bara ka wuli ka jɔn min kɛ kɔsɛ in na ka jɔnya juru sama ka bɔ farafinw gana sabula a bara kɛ min kɛ malidenw ye a bɛ komi a bara ka kɛ farafina bɛɛ ye sabula n'a ɲɛna farafina bɛɛ lajɛlen bɛna misali t'a kan Aisha Kone y'a jira k'a fɔ a ka dɔnkilida kun ye nin ye a tɛ wari ɲini ale tɛ sanu ɲini a y'a dan sabula cɛbakɔrɔ de ka d'ale diɲɛ bunakun sanfɛ bon alors dɔnkilidala bɛɛ n'a ka hakilina don mais keleya do diɲɛ jamana o jamana keleya de bɛna jamana den bɛɛ la n b'a hakili jigin an ka dɔnkilidala dɔ bɛ yan Allah Sadio Kuyate a ma pasada président na o ala y'a kɛ de a donna Air Sénégal kɔnɔ avion Air Sénégal a donna o kɔnɔ a bɛ taa Paris u ka président sénégalais ka président Macky Sall fana nana do avion kelen de kɔnɔ tu as vu le problème Sadio ye ngara de ngara findu ngara yɛrɛ do sabula maa min bɛ se ka en si peu de temps k'i miiri ka se ka nin ko in karaba k'a kɛ o yɔrɔ bɛɛ o ye ngara de a bɛ fɔ Sadio Kuyate ninnu ɲɔgɔnna ma ngara a sina ka pasa da a sina ka so wele Macky Sall la parce que anw ka nin jamana ninnu bɛɛ ye jamana kelen ye jeliya Côte d'Ivoire, Sénégal, la Guinée, Mali, Burkina, Nyamakala donné do nin bella ka moko tanu ka jatigi tanu ka horo tanu donné do. A video charina wati ado ala ka hine birin Boubacar Keita kun bi fangana. Mais aye ma chaman toro ado aye be ka mo toro do era jira ka fa aye be ka se ko toro. Sadio Kuyate ko Macky Sall est président de Kele Horondo Fla Futakado Saba on ale ka ɲɔgɔn sɔrɔ avion kelen kɔnɔ ale fasi a m'o lama n'o kun kɛra diɲɛ maa o maa ye a don hali n'a kun kɛra IBK ye k'u balila ka ɲɔgɔn sɔrɔ avion kɔnɔ ale bɛ so wele a la donc il faut que Kodiwarikaw k'a faamuya k'a fɔ dɔnkilidala ɲamakala jeli u bi inspiré fɛn dɔ de kama Sadio Kuyate ta k'i bɔ a la n'a hakili b'a la Alassane Dramane Ouattara bɛ sigi fanga na tuma min voto kɛlen kɔ k'a ban Salifou Biléni Salifou Keita yi dɔn pasa duman ba da la est ce que o dɔnkili b'i bolo wa Salifou ye pasa min da a do la a dɔnkili b'i bolo wa donc a labɛn pour que mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ nkalon tɛ donc o tɛ parce que Alassane Dramane Ouattara ko Kodiwari président do walima a bɛ bɛɛ sanfɛ non mais a do Salifou y'a da la parce que dɔnkilidala do Alassane Dramane Ouattara ni Mali ka surun o ma maa si tɔɔrɔ Maliens ma mankan ko la ko mun na a ye Alassane Dramane Ouattara fasada Maliens ma mankan kɛ Salifou la u ma tɔɔrɔ u ma ayiwa ko ta k'a sɛgɛrɛ mais ni Aisha Kone ye nin da elle a été inspirée a diyara ye kamalen bara ka min kɛ président bara ka baara min kɛ farafina kunna wolo o de diyara Aisha Kone n'a y'a pasada n'o tɛ yarɔ Aisha Kone tɛna wari ɲini Assimi Goïta bolo non an minnu ye jeliw ye an minnu k'an dafara a ma fɛn d'aw ma fɔlɔ yarɔ kuma tɛ Aisha Kone ma donc a m'a da wariko kama a y'a da sûrement Assimi Goïta bara ka baara min kɛ farafina i k'a dɔn farafina bɛɛ lajɛlen kunkolo kɔrɔtalen don n'a ye vraiment n'o tɛ Ivoiriyɛnw ka dɔnkilidala dɔw bɛ yen olu bɛ Mali kɔnɔ i n'a fɔ Cikɛnɛja Fakoli olu dɔw yɛlɛmana Mali kɔnɔ u nan'u sigi yan yɛrɛ o ni bɛɛ b'a jira k'a fɔ Kodiwari ni Mali ye fa kelen ba kelen a bɛɛ ye jamana kelen donc a ko kɔni kɛra mankanba ye Duwawu in tɛmɛnen in na
sabula min ye awa kurokaw caman dimina dɔw ye ayiwa musokɔrɔba in u dɔw y'a dɔgɔya kosɛbɛ nka malidenw kɔni y'a dɔn k'a fɔ jɔnwala ni n'a ɲɔgɔnna ko i k'a dɔn a bɛ da kanu de kama nɛgɛw kɛrɛfɛ pasa ye Salifu Keita ye pasa min da la ni makaw ma tɔɔrɔ fɛn ye a ma maliyɛnw degun ivoiriyɛnw o tuma ni Ayisa Kɔnɛ ye ayiwa pasa d'anw ka président la a bɛ juru sara de i k'a dɔn juru ma don a la vraiment a y'a faamuya o cogo la je pense que o de bɛ na ni hakili ɲuman ye hali bi kurarikaw ka yɔrɔ ka se ka yɔrɔ dagun nin kuma in fɔ Alassane Dramane Ouattara kelen ka kuma mɛn ko ayiwa min ye président malien ye Assimi Goïta a y'a ɲini ko fale ka kɛ nin ko in y'a kamana gan fo ka se a dan na sabula a nan'i jɔ k'a fɔ ko ninnu tɛ kelen ye walima u taacogo ni taabolo tɛ kelen ye a laban a ye wele bila ni ma fili nin doikun nata in yɛrɛ la CEDEAO masakɛw kan ka ɲɔgɔn ye kɛ i k'a dɔn ko in na Alassane Dramane Ouattara ka wele da kama sabula a y'a ɲini sa olu ka wuli ka jɔ bolo da sa ko in yɛrɛ ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min o fana tɛmɛnen kɔfɛ jɛnsɛn naani jamanabaw olu ka tɔnba n'o ye Nations Unies ye a y'i dama kasi olu fana na k'a dɔn olu ka se ka wuli ka jɔ kɛ k'u da don i k'a dɔn u ka sɔrɔsi 46 min minɛnen don waasa i k'a dɔn fiɲɛ bɔda ani bɔcogo ɲuman bi sɔrɔ diko maa min mana kɛ k'i y'an ta sisan danni na nin ye sibiri o sibiri ye arajo Manca FM daba tungara k'a daminɛ 21h30 i k'a dɔn min ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye o labɛnnen don a fɛ ko an k'o de ma ko daba ka kɔlɔsili in ye ayiwa baabu ye min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin kunnafoni minnu dɛmɛna duwaku furanjɛ bɛɛ kɔnɔ k'a daminɛ ka na juma na i y'a dɔn daba tungara bɛɛ kunnafoni di sɛbɛnw kɛra arajo jɛgɛfɔ la hakili mana to kuma kumaba minnu na an bɛna an sigi ka hakili jagabɔ kan o tɛ sɛbɛnnikɛlaw ka kuma ye an balimaw aw yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ nin jɛmukan an tɛ ka sigi ka wuli abada n'an da ma don angɛrɛ ko la min ye nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ don foro la i k'a dɔn ko gɛlɛyara kosɛbɛ a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten duwakun dɛmɛnen na an yɛrɛ ye kunnafoni tɛmɛ yan min ye minisiri sɛnɛkɛlaw ka minisiri ani jagokɛla minnu bɛ yen n'olu ka baara ye angɛrɛ feere ye u ye ɲɔgɔn jaabi jaabi in kɔni ye k'a fɔ karisa ye min fɔ i ka kuma tɛ tiɲɛ ye jɛrɛjɛkulu filanan wɛrɛ o fana ye angɛrɛ feerelaw ye olu fana kumana duwaku in kɔnɔ olu fana segira jɛkulu fɔlɔ in ye min fɔ ni ka minisiri ka kuma k'a kɔkari olu fana segir'o kan sabula olu y'a jira k'a fɔ olu ka groupement maa kelen t'olu ka groupement na min ye ayiwa garamu 1 sɔrɔ marché angɛrɛ marché la ɲina bon olu dun caman olu ka wuli ka jɔ o ye zone min a bɛ fɔ a ma Office du Niger olu fanga ka bon Office du Niger angɛrɛ bɛɛ lajɛlen olu de ta ye mais mɔgɔ t'olu la minnu fana ye angɛrɛ garamu 1 sɔrɔ a dɔw bɛ baara in na san 8 dɔw b'a la san 10 ani kɔ o kunnafoni fana wɔlɔla nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ ɲina angɛrɛ ko i k'a dɔn a gɛlɛyara o kunnafoni kelen senfɛ a dɔnna fana k'a fɔ ministre de l'agriculture a ka DFM n'o y'a ka waribondigi ye min ye sɛgɛsɛgɛli ye o jɔra o fana na miliyari 2 ani miliyɔn 300 ni kɔ o kunnafoni fana yɔrɔ la i k'a dɔn duwaku furancɛ in kɔnɔ donc mɔgɔ yɛrɛ bɛ ɲini ka ɲinɛ CMDT kɔ an bɛ ɲini ka CMDT kɔ c'est vrai parce que ni tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ kɛ hasidi an tɛ kɛ jugu n'u tɔgɔ ma fɔ on va pas leur citer mais nin bɛɛ fɔra au niveau du ministère de l'agriculture o de fɔra le DFM tiɲɛ yɛrɛ la fɔra ko ayiwa sɛgɛsɛgɛlikɛlaw u taara wo ba de y'a nɔ na miliyari 2 ani miliyɔn 600 o kunnafoni di kelen senfɛ caman y'a jira k'a fɔ ministre de l'agriculture on b'a dɔn moi je le connais personnellement Modibo Keita je le connais personnellement ne b'a dɔn a bɛ gɛlɛya Modibo ka nin ɲɔgɔn na fili kɛ ni conseillers minnu bolo bi baara la k'u b'a dɔn n'olu de m'a lafili ka se nin yɔrɔ in ma sinon Modibo c'est un bon cadre je défends personne je donne mon opinion n tɛ maa si défend je le défends pas aucunement n bɛ min don a la n b'o de fɔ moi j'ai travaillé avec le ministre de l'agriculture il y a plus de 10 ans depuis 2012 j'ai travaillé avec lui an bɛɛ tun bɛ comité la comité d'organisation de la Coupe d'Afrique des Nations de football Mali 2012 CAN 2002 à 2002 plutôt 2002 voilà Mali 2002 il était le secrétaire général du comité Sori Magangile était le président
dans la commission information machin, je faisais partir né Sisulu ala ka hina Youssouf Valzila. Bien sûr. Mbado Agnès Sanflake bara la nyonka Mbado Tchemidou. C'est un très bon cadre, un vieux cadre. Mais malheureusement, moi je l'ai toujours soutenu. Il n'y a pas de problème. On voulait Kalambali ou Kamakala. Pourtant, on Galambalou, ne a fait on Galambalou, Jamana Nsembe die on Kanabaluma, Walema, Mali, Minou Madilika Poutuke, Mali Wartugu. Vraiment, Jamana Nsembe die au Luma. Cabinet indépendance Tarafopi, Abe Makala non de boulot. Et ça n'a jamais marché. Minou Galane de Aboulou du boulot. Et le Mali n'a jamais marché. Attendez, Kalambalou Massa. Entendez, Jamana n'a Folutugu Makoulou Fanaladje. Mais non, il est temps, il faut changer. On a pour tout le monde, on y fait un daboila. Même au temps, il y a un problème engrais à Madelekake. C'est compliqué. Le Bideleka faut que je me convainque que ni Karam ni Nana. À Damene. Il y a secrétaire général, conseiller technique fond for B. Hali, secrétaire Gouaza, mais nous, papier tapé à Bébélé Kaboui. Allez, tout le monde. Macron nommé sabla jamana dare et de la keke ministre ni fili nana e to de before ika département be yoro ika département fofo be mama be sangele sanvla sanzaba bebo e kana ni Macron e dale dominuna et vous allez voir que ça va marcher ni engrais ko kuma joni les agents de l'agriculture, les techniciens, les machins ou de bolo ben engrais ko ina depuis plus de 20 ans, plus de 30 ans et c'est le même problème qui persiste. Ministre Bolou de Weleo. Quand tu as nommé ministre là, les conseillers techniques, ceux qui sont là il y a des années, ils Bolou de Weleo. Alors, tel dossier, Nimbichugodi. On va faire oui, avec quelqu'un qui est là, avec quelqu'un qui est là, quand tu as fait. Et ils te mentent, ils vont te mentir. Et c'est ce qui est arrivé au ministre de l'Agriculture. Désolé. Donc, moi je pense que quand on est responsable, prends tes responsabilités. Nous, ils ne vont pas démarrer tout le temps, hein. Ou bien, ils là. Ikado Jona ante la ka kuma invoke nenka ni furanje infana kono ikado manga gele abadobi ikado mo bara ku yere nyina ko kasura gele ala mankishira ode ikado conseil national du patronat du Mali oye munye o jura do soro boso ba do minu nga jakulu sigilembe ikado ko de ma conseil national du patronat CNPM voilà. Ala ka hina chorba la Musa Bala Kulubali ale kunye mi nyama ay sanja mangala yaro folo élection kuntew patronat la élection kuntala o de la Musa Bala Kulubali nunu doye sam muga sam bisabakala jago kala o benedu soro busuba o benedu na fora ko ma nyama ka skidro bi be aka kata dota kana ka fo karsa e ka nyama gela kuntala mais démocratie nana ni gela chama politique nana ni ko chama ya politique yi jamana ntide ne bo fay dungulo politique yi jamana tide no te juraw milliardaire no ko élection ko djumem bo ide celui qui a le temps ben min bolo même c'est ka angungo fo même c'est ka angungo barake c'est ça attention courant baraka nyoko mi yakwa chambre de commerce conseil malien de chargeurs conseil national du patronat akacha ni chakeda nunu na voter manga ki wallahi ni chakeda nunu na voter manga ki malido na ma nyana fa na ma se ganju ko korola e kado jamana ntiana de bon milliardaire dama de karle do nywana tuguni ni nyoro ina abado mingera madukulu kulu de kunye yoro nyemboy voter kera ani jaje sangare ni nyanje ale bina jaje sangare pasele kuluko kama so kapuma suru nyayi kuluko kama so utura nyanza masama na fu labana tribunal la tala tribunal ni labana sharatuku labana ka fu flabe kabla donc u flabe kabla unana jetemina ke ni ko in langulo titoyi u benaka kuluka mashegindi jaje bi mashegindi olu bele jele beta fara nyanga u be bureau provisoire sigi
bureau provisoire in mana sigi u ka baara bi kɛ ka wuli ka jɔ kura boloda ka na ni hakilina kura ye min b'a to gɛlɛya min kɛra o ɲɔgɔnna tɛ kɛ sariya sɛbɛn minnu bɛ yen ani bɛnkan sɛbɛn min b'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a lajɛ min ni gɛlɛya b'a la min ni min tilennen tɛ olu k'u sigi ka hakili jagabɔ u y'o ɲɛmaya de ta k'o di Soya Golfa ma Soya Golfa kɛra président ye u ye wuli ka jɔ boloda u ye ɲɔgɔnyew kɛ ka ɲɔgɔnyew kɛ finalement u nana bɛn min kan n'o gɛlɛyara ka tɛmɛ a bɛɛ kan et pourtant nin bɛnkan in kulu ka maa b'a la Amadu Jaje Sangare ka maa b'a la olu ni jɛkulu fila de farala ɲɔgɔn kan han ko bon maintenant kulu wo Jaje wo u bɛɛ nin ka bɔ a la parce que bɛnbaliya jubaju olu de olu bɛɛ nin ka bɔ a la u kana kɛ candidat ye bilen i ka don u da ka bɔ fɛn bɛɛ la a da bɛ jala la donc Jaje min ni ayiwa kulu ni bɛnbaliya b'olu ni ɲɔgɔn cɛ ko yɛrɛ gɛlɛya olu de ni ɲɔgɔn cɛ fo k'a se nin ma olu laban taara u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tu as vu le problème ne kɔni ma da la k'a fɔ ko wɛrɛ tɛ fɛn ko in kɔnɔ kɔni hɛrɛ wɛrɛ t'a la nafolo sɔrɔ wɛrɛ t'a la moi je pense pas parce que c'est pas normal kulu ni Jaje olu nana u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sa sisan olu yɛrɛ kun ye maa minnu sugandi k'u ka taa baara kɛ dɛ u n'olu yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na sisan yarɔ a tiɲɛna bon ninnu ye sariya kuraw ta ka sɛbɛnfura ka wuli ka jɔ kuraw boloda ka hakilina kuraw ta hakilina fɔlɔfɔlɔ min kɔni dar'u fɛ o de ye Amadu Jaje Sangare ni kulu an k'u bɛɛ nin bɔ a la n'o kɛra bɛn ni keleya bɛ na donc ça veut dire que déjà olu minnu kun ye ninnu ka ciden olu kɔni bɛnna nka kulu ni Jaje olu tɛna maa kura wɛrɛ ɲini parce que olu fana sɔn ma sɔn nin ma kelen u taara maa wɛrɛ ɲini min da tɛ kuma na wa olu yɛrɛ ka commission in dɛ Soya Golfa bɛ min ɲɛmaa la c'est à dire que ɲɛbila baara kɛbaw u taara kamalen dɔ ta o ye hôteltigi Musa Dek bon u ka kuma na u kɔni y'o wele u taara o si nana Masumare ta bɔ an b'i ta k'i kɛ président ye sabula e ka ko man jan ko wɛrɛ t'i nɔfɛ i da tɛ kuma na élection voté ma deli ka kɛ k'a fɔ k'i b'o o nɔfɛ ni i ka maa ka ca i ka maa man ca an kɔni na nin wele ka k'a ye o sɔnna o bureau sigi n'i ma fili o de bilalen bɛ octobre kalo nata la nka kulu ani Amadu Jaje olu fana k'u sɛbɛ kɔrɔ tɛ olu da tɛ bɔ a la kulu ko ale de kun ye président ye namara kɛra ale la k'a bɔ yen Amadu Jaje Sangare ko an ka président kɔrɔw bɔ a la o ye min de la ka kɛ président ale ma kɛ président ye fɔlɔ yɛrɛ effectivement il a été président pendant 1-2 mois juge Kiru ni fɛnw kɛra a bɛɛ dabila la ça se complique de jour en jour waritigiw dun mana kari ɲɔgɔn na balaw don jamana in kɔnɔ dɛ a ban man di dɛ ça je te dis waritigiw mana kɛlɛ daminɛ a ban man di wari de bɛ kasi a avocat n'a kiiri tali ani kunna c'est à dire a ka ca maintenant il est temps y'a dɔn jagokɛla cɛkɔrɔba bi ni ka dɔgɔya an ka jamana kɔnɔ olu de kan ka wuli kɔrɔbalenw bɔra u dɔgɔnin minnu b'u u nɔ na olu de kan ka wuli ka jɔ boloda minnu da tɛ nin si la nka fɛn b'u bolo il doit faire une alliance u kan ka fara ɲɔgɔn kan komi conseil malien de chargeur u ko dilanna dilan cogo min na a ye ba seydou silɛnw wele a ye seydou nantumɛnw wele a ye maju sɛnbaraw wele il faudra pas que u k'u sigi sɔrɔ busoba u ka lagosi maintenant ne yɛrɛ somɔgɔw vraiment il y a un problème hein Mali ɲamakalaw il y a un problème hein nin de y'a wuli waati ye Mutari Kɔnɛ n'a ka jama a bɛ se ka sigi cogo di hɔrɔn min ni ka ɲɔgɔn ka dulokiba k'a fara waritigiw b'i ni ka muru ta ɲɔgɔn kama an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugu min na o ye Bamakɔ de ye Bamakɔ tigiw bɛ yan Turew ni Ɲarew bɛ yan aw bɛ se ka sigi cogo di u kana dugu ɲagami aw sigilen kunna aw minnu da y'a ka dugu ye aw de lahɔrɔma na nin bɛɛ bi yan il est temps Ture ni Ɲarew n'an ma wuli k'a ka rôle jouer ka don ninnu kan
nse de pasa kɛlɛ la a haraba dɔ sen mana taa don nka n ɲininka gese la ka taa don tasuma na i ka bugu bɛ wuli koyi. Moi je pense qu'on doit pas arriver à ce stade ka Touré nu ɲarew to yan Bamakɔ tigiw k'u to yan a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la a ka tiɲɛ jala fɔ maliyɛnw ye sa a ye tiɲɛ fɔ Bamakɔkaw ye a ye tiɲɛ fɔ anw dunanw ye a ye tiɲɛ fɔ an ye il est temps n'a y'a da de k'a ye ka to a tɛ ɲɛnabɔ il est temps Touré ni ɲarew ka kuma il est temps Mali ɲamakalaw ka kuma n'a Mali ɲamakalaw n'a ma wuli ka don gweni na n'a ma don bilen na a tɛ ɲɛnabɔ. Le Haut Conseil islamique il est temps Ousmane Madan Chérif Aïdara kana sɔn abada ninnu ka se ɲɔgɔn ma fo ka kirita bɔ c'est pas normal e ye milliardaire ne ye milliardaire mun bɛ taa se ɲɔgɔn ma nɛgɛw kɛrɛfɛ. baro in kun cɛ o de ye i k'a dɔn jɔ ko a la gɛlɛya ninnu bɔlen don dɔɔnin jamana kɔnɔ mɔgɔw kana ɲinɛ polisiw ka syndicat lɔkɔlikaramɔgɔw ka syndicat dɔgɔtɔrɔw ka syndicat ninnu bɛɛ lajɛlen labɛnnen bɛ gɛlɛya ani kɛlɛ kama maliyɛnw n'a t'a kalama anw b'a hakili jigin an b'a daminɛ lɔkɔlikaramɔgɔw la lɔkɔlikaramɔgɔw labɛnnen bɛ kɛlɛba de kama ekɔli ka ta dɔrɔn u ka muruti daminɛ parce que u ka ɲinifɛn dɔw bɛ yen d'ailleurs a tila yɛrɛ jubaju bɛɛ ye nafoloko de ye polisiw ka syndicat ni minisiri fila in bɛ ɲɔgɔn kunbɛn minisiri min bɛ nafolo kunna min bɛ baara la don a kun tɛmɛnen n'u ka syndicat gɛlɛya bɛ yen dɛ polisiw ma sɔn même protection civile sɔrɔdasi minnu bɛ tasuma faga gɛlɛya b'olu ka yɔrɔ la mankan bɛ yen don a kun tɛmɛnen na an y'an don a da la ka fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ gɛlɛya bɛ yen min ye Pongé directeur ba yɛrɛ laban kumana tile fila in na gɛlɛya min bɛ Pongé a y'i da don a la je crois si je me trompe pas professeur Diallo ou bien docteur Diallo quelque chose comme ça a kumana c'est un problème de syndicat c'est un problème de personne et jɛkulu fila bɛɛ ko ne de bara ka kuma baarakɛlaw to a la baarakɛlaw ka ciden ye ne de ye jɛkulu fila o bɛ kɛ cogo di donc dɔgɔtɔrɔso se ka baara kɛ bilen i mana min i ni min sera ka ɲɔgɔn ye o dugusɛjɛ dɔ in bɛ taa mankan wuli ni n'o ye ɲɔgɔn ye nin bɛ taa mankan wuli mais il y a quel problème il y a quel problème a ma ɲɛ Pongé directeur yɛrɛ kumana a y'a jira k'a fɔ fɛnko tɛ minɛnko tɛ bilen sabula ministre de la santé jamana t'u ye wuli ka jɔ ani baara min kɛ ani Assimi Goïta jɔn ko a la minɛn fɛn o fɛn ni u mago bɛ s'a ma hali n'u ka minɛnko gɛlɛya ma ban a tɔgɔ min b'u bolo u bɛ se k'u dɛmɛ kosɛbɛ bi ni directeur yɛrɛ da y'o fɔ kɔni a ko y a un problème de personne syndicat jɛkulu fila de bɛ yen bɛɛ ko ale de kotigi ye a ma ɲɛ a ye lettre kɛ syndicat min b'u bɛɛ lajɛlen ni sanjɛ o ye min jira u la k'a fɔ nin de anw bɛ nin de dɔn anw ni nin de bɛ baara kɛ mais il y a un problème dans ce pays hein mais ne ko an yɛrɛ bɛ ɲinɛ k'a fɔ an bɛ transition de la an bɛ ɲinɛ wa an bɛ ɲinɛ de k'a fɔ ko jamana in yɛrɛ i k'a dɔn a taacogo ma ɲi a bɛ bolo la wa wari tɛ yen kɛlɛ b'an kan gɛlɛya b'an kan fɛn bɛɛ lajɛlen b'an kan ne ma fɔ baarakɛla ka nin k'a kɛ ɲini dɛ ne m'o fɔ nka nin bɛɛ lajɛlen ka sin ka naamu ɲɔgɔn fɛ ka taa bɛn waati kelen ma a bɛ kɛ cogo di an tɛ taa kɔ an tɛ taa ɲɛ il y a un problème dans ce pays bon tuma bɛɛ ne b'a fɔ président Assimi Goïta tiɲɛ don i ye cɛbaw ta k'u bila baara la mais n'i yɛrɛ ma bɔ i ka kuma ça c'est des petits trucs wallahi ni ne daba tun kɛra don an bɛ fanga min na an bɛ cɛmancɛ fanga de la il faut que ça réussisse il faut k'a ka ɲɛ ne ka ministre in y'a bila baara min na n'a ma ɲɛ n bɛ jigin moi même président de la république je descends Assimi mɔgɔw b'a bonya bi cogo min a ka di maliden ye cogo min est ce que ni Assimi ye nin syndicat kulu fɛn o fɛn wele ka t'u sigi ka kuma kɛ u ka ministre wele ne ko bon problème ye jumɛn ye je ne sais pas peut-être qu'il y a un système protocolaire quelque chose comme ça moi je ne sais pas peut-être que Diana bi marché au cogo parce que je ne sais pas honnêtement mais moi je pense que aujourd'hui là ko in bɛɛ lajɛlen bɛ taa laban président Assimi Goïta la hali engrais ko in
wallahi ni président kunye kabini samia damine si Assimi Goïta avait fait confiance ka ministre de l'agriculture wele ka engrais firulaw wele minnu daba la ani sɛnɛkɛlaw k'u wele k'u sigi maintenant an bɛ camancɛ fanga de la ne de ye président ye a kan ka dilan cogo jumɛn na nkalon tɛ yen namara tɛ yen tɛ ka wara ɲɔgɔn kɔfɛ fara ka ca o e sɔrɔsi ni marifa fanga b'a bolo il n'allait pas avoir de problème à engrais ko la tu appelles le ministre de l'agriculture tu appelles les vendeurs d'engrais sɛnɛkɛlaw ka fait association i b'u wele k'u sigi e de ye président ye san o san mankan misɛnnin ni fɛn bɛ bɔ engrais la maintenant a b'a fɛ a ka kɛcogo jumɛn na bu porta vis-à-vis wallahi gɛlɛya tun tɛ engrais ko la bon le président de la république est tel qu'il est il est le président de la république mais n'a b'a fɛ transition ka ɲɛ a kana bɛɛ to a ka cidenw ma dɛ n'a yɛrɛ ma kuma n'a ma wuli ka jɔ kɛ c'est comme ça que ATT a reçu n'a hakili b'a la Amadou Koumi t'a diɲɛ yɔrɔ bɛɛ a da bɛ don diɲɛ ko bɛɛ la a bɛ diɲɛ fɛ o de la transition ɲɛna a bolo mais moi je pense que le président de la République Assimi Goïta vraiment aujourd'hui là il a le devoir de prendre les choses en main ni min gɛlɛyara a yɛrɛ k'i da don a la a ka weleli kɛ polisiw ka syndicat enseignants ka syndicat dɔgɔtɔrɔso ma wallahi président tɛ nin si wele dugukolo sanfɛ bi bonya ni kanu min bɛ Assimi Goïta kan ko ɲɛ tɛ sɔrɔ a la o dugusɛjɛ solution tɛ yen an bɛ bi ta bila waati kurunna an b'an gɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye n'an donna min kasi la an bɛ hakɛto ɲini Diko ale de tun bɛ nɛgɛ la min ye Facebook direct Abdou Touré Daba Tunkara officiel alors ka sɛbɛnfuraw labɛn k'an kɔnɔ n'a ye Abdou Touré k'an kɔlɔsi bɔda la ka te duma wuli ka d'a ma an ka gardien ko ale Bayo jɛmukan ye k'a labɛn k'a hakilina bɔ ka bin Daba Tunkara wa salam